Malati fila jama bɛɛ lajɛlen ɲɛ kuma aw bisimila an ka dɔn kibaru kɛnɛ kan a yɛlɛ k'a fɔ an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ photo kɔni video dɔ kɔni kun b'a la ka circuler min b'a yɛlɛ k'a fɔ ko su dɔ kɔni jeninen sɔrɔla dɔgɔfili mara la dɔgɔfili no o bɛ ɲuno cercle kɔnɔ RFI mɔgɔw yɛrɛ kɔni fana ye kuma caman kɛ ko in kan ko su dɔ kɔni jeninen kɔni sɔrɔla yen nɔ maa kɔni t'a dɔn u sera yen nɔ cogo min na nka a bɔnɛma fɛ ko cɛw de kɔni ka ca olu bɛ taa mɔgɔ 35 fo mɔgɔ 37 ɲɔgɔn kɔni bɔɲɔgɔn la k'u ɲɛdaw sirilen tun don ka u tɛgɛw siri u kɔ la u jeninen kɔni tun bɛ yen nɔ bɔ kɔni kɛra su ninnu kan laseli wɛrɛ min b'an bolo ka d'aw ma o de ye k'a fɔ Mali kɔrɔyan fan na n'o ye Gawo mara ye a yɛrɛ k'a fɔ ko terroriste mɔnɔ tun sigilen bɛ yen nɔ jɛkulu dɔw de kɔni don n'o tɔgɔ ko Jamaat al-Nusra al-Islam wal Muslima olu mɔgɔw kɔni u wulila ka bɔ u nɔ la barisa ko dadigikɛla u la k'u taar'u sigi Burema mara la Burema dugudennin dɔ bɛ yen nɔ n'o tɔgɔ ko Temera u kɔni bɛ o yɔrɔ la nin wagatinin na u bɔra b'a fɛ ko u ka ɲɛmaa k'o tɔgɔ ko Alu Mahama Ture o de kɔni ye terroriste ɲɛmaa ninnu kɔni ye dadigi kɔni b'a la ka kɛ u la jamana kɔni kɔnɔyan fan na k'u kɔni bɔra yen nɔ u bɛ wagatinin na Temera kɔni sigi la laseli laban min b'an bolo ka d'aw ma o de ye k'a fɔ ko Mauritanie kɔni diminen don Mali autorité kɔrɔ kosɛbɛ o de ye dimi dan ye barisa a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali kɔni ni Mauritanie frontière ni ɲɔgɔn cɛla la ko u ka maa dɔ kɔni tununna u t'a la ka ye cogo si la a bɔlen b'a fɛ i ko u ka ŋununukanw fɛ ko o ye maa ninnu faga ko wa k'a fagala Mali ka armew kɔni ye maaw fɛ o ŋununukanw de kɔni bɛ sen na Mauritanie kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a kɛra tiɲɛ ye o kɛra tiɲɛ ye o ma kɛ tiɲɛ ye olu kɔni t'a dɔn barisa u bɛ ka wele bila Mali autorité ma autorité t'a la ka réagir o ko la o ye ko ye ko min tɛ bɛn olu ma cogo si la Mauritanie minisiri min ka baara kɔni bɛnnen bɛ affaires étrangères ma ale kɔni ye communiqué dɔ kɛ kunungo min b'a yira k'a fɔ ko Mauritanie mana kɛ diɲɛ fan o fan ni problème min man'i sɔrɔ olu tɛ se ka i to o problème kɔnɔna la u bɛ bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ka bɛɛ lajɛlen bɔ i ka dungu kɔnɔna la ko o kama ko maa minnu kɔni fana tununna ko justice bɛ rendu u ye an y'a ye k'a fɔ ko Mali ministre des affaires intérieures o fana tun ye communiqué dɔ bila tɛnɛndonyan tɛmɛnen na ko affaire in ŋunuŋunukan bɛ cogo min na k'ale fana bɛna nɔ bila dossier la k'a lajɛ a bɛ se ka baara min boloda ka ko ninnu nɔgɔya laseli minnu tun b'an bolo ka d'aw ma bi o de ye nin an b'a fɔ aw k'an mɛn